An bɛ segin ka taa Mali jamana kɔnɔ ka kɛɲɛ ni kɛnɛya baaraw nasira ye. Kanjabana n'a bɛ wele ko méningite o bɛ ka fanga sɔrɔ kosɛbɛ nin waati laban ninnu na farafinna tilebiyanfan jamanaw kan. An ye wele bila maa min ma bi o de ye docteur Amadou Mayiga ye. Ale ye dɔgɔtɔrɔ ye ka bɔ sigida 4nan na Lafiyabugukaw fɛ Bamakɔ. A bɛna ka na an ka ɲininkaliw jaabi. Kanjabana a bɛ sɔrɔ cogo min na a n'a kunbɛ cogo kan. Docteur Mayiga i n'u la. An b'a ni wula Blanche. Ayiwa an b'a dɔn ni hɛrɛ dɔrɔn an bɛ Ala tanu ni waati ninnu na fiɲɛkolonci waati don ni a bɛ wele ko harmattan o b'a yira k'a fɔ ko kanjabana o bɛ ka ɲɔ kosɛbɛ farafinna tilebiyanfan jamanaw kan yala bana in a donnen don Mali kɔnɔ nin waati ninnu na wa a bɛ sɔrɔ cogo di yɛrɛ? D'accord. Blanche yanni n ka kuma daminɛ n bɛ foli bila VOA Bambara lamɛnbaa bɛɛ lajɛlen ma. Cɛ fara muso kan denmisɛnnin fara mɔgɔkɔrɔba kan n b'a fɔ u bɛɛ ye ko nin wagati in na k'u ni ɲantuma komi y'a fɔ cogo min na ne tɔgɔ ye Amadou Mayiga ne ye assistant médical ye ne bɛ Lafiyabugu commune quartier kɔnɔna na an bɛna masala fitinin kɛ kanjabana kan kanjabana n'a bɛ fɔ o ma ko méningite nin wagati in na a commencera ka dankari kɛ dɔɔni donc o hukumu kɔnɔna na an bɛ masala dɔɔni k'a kan ka se ka a kɛ bana in yɛrɛ ye bana suguya ye ani bana in nacogo ani bana in bɛ se ka kunbɛ cogo minnu na an bɛna se ka dakuru ɲɛ fila fɔ olu kan ni Ala sɔnna. Ayiwa kanjabana a bɛ sɔrɔ cogo di? Voilà donc kanjabana yɛrɛ fɔlɔ bana min don yan'an k'a sɔrɔ cogo yɛrɛ fɔ an b'a bana yɛrɛ ɲɛfɔ mɔgɔw ɲɛna u k'a faamu kanjabana n'a bɛ fɔ a ma tuma dɔ la fana fiɲɛbana bana don min généralement ale ka teli ka sɔrɔ ni tilema ninnu bɔra ou bien ni fiɲɛkolo ninnu barika bonyana wagati min na fiɲɛkolo n'a bɛ fɔ o ma ko harmattan bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ an bɛ Sahel jamana de kɔnɔna na Sahel jamana kɔnɔna na fiɲɛ barika ka bon kosɛbɛ donc fiɲɛkolonba ninnu bɛ ci o de bɛ se ka kɛ bana in sababu yɛrɛ ka jɛnsɛn kosɛbɛ bon n'a jɛnsɛra yɛrɛ a bɛ kɛ épidémie de donc ale ye bana ye bana min bɛ se ka kunkolo zɛmɛ membrane dɔ bɛ kunkolo zɛmɛ na n'a bɛ fɔ o ma ko méningite donc n'o kɛlen don ka kunkolo zɛmɛ ji dɔ bɛ kunkolo zɛmɛ na n'a bɛ fɔ o ma ko moelle épinière ani cerveau yɛrɛ kɔnɔna na n'a bɛ se ka o attaquer a bɛ se ka dankari o la a bɛ se ka degun dɔw lase o ma a bɛ o infecter jusqu'à ce que a bɛ na ni kɔlɔlɔ caman ye f'a bɛ se ka na ni dankari yɛrɛ ye fɔ yɛrɛ ka lafiya donc bana in yɛrɛ ye bana cɛjuguba de ye bana in dɔnnen don kosɛbɛ nin wagati in na diɲɛ bɛɛ b'a dɔn kanjabana ye bana min ye bana cɛjuguba de ye voilà maintenant a sɔrɔ cogo ale bɛ sɔrɔ cogo min na généralement ale bɛ se ka sɔrɔ mɔgɔw mɔgɔnifin yɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ mɔgɔnifin yɛrɛ bɛ se k'a lase ɲɔgɔn ma fiɲɛ b'a ta ka se k'a lase mɔgɔninfinw fana ma donc ale bɛ se ka sɔrɔ o sɔrɔ cogo ninnu de la voilà donc ale y'o bana suguya ye. O b'a yira k'a fɔ bana in a bɛ yɛlɛma wa ka bɔ mɔgɔ la ka taa mɔgɔ la wa mɔgɔ bɛ se k'a yɛlɛma? Oui bana in bɛ yɛlɛma mɔgɔ la mɔgɔninfin de bɛ se ka kɛ bana in sababu ye maintenant fiɲɛ bɛ se k'a ta fiɲɛ bɛ se k'a lase mɔgɔninfinw ma k'a sababuya bɔ mɔgɔninfin yɛrɛ la donc ale bɛ se ka sɔrɔ o cogo in na a bɛ yɛlɛmɛ a bɛ se ka yɛlɛmɛ mɔgɔninfinw ni ɲɔgɔn cɛ k'a sababuya kɛ fiɲɛkolonbaw ni poussière ni fɛn wagati yɛrɛ kɛcogo ye quoi. Voilà ale de mun de bɛ se ka kɛ walasa tanga bɛ se ka kɛ bana in ma an ka sigidaw kɔnɔ? Donc an ka sigidaw kɔnɔ nin wagati ninnu na an bɛ parce que bana in yɛrɛ bɛ se ka bɛɛ sɔrɔ cɛ fara muso kan denmisɛnnin fara mɔgɔkɔrɔba kan bana in bɛ se ka bɛɛ sɔrɔ bon an ka sigidaw la sisan nin wagati ninnu na an ka kan k'an janto an yɛrɛ la an k'an janto denmisɛnninw na kosɛbɛ parce que k'a sababuya kɛ fiɲɛkolon commencera ka ci dɔɔni c'est vrai que an ma don tilema kɔnɔna na mais an bɛna don fonɛnɛ de la mais fiɲɛ barika ka bon kosɛbɛ donc bana in yɛrɛ généralement ale ka teli ka kɛ tilema de fɛ kosɛbɛ ni fiɲɛkolonbaw wulila mais du fait que fiɲɛkolon fana bɛ yen nin wagati min na an bɛ ka don fonɛnɛ wagati min na tan a bɛ se ka dankari mɔgɔw la fana en réalité donc ale an ka denmisɛnninw kɔlɔsi parce que k'a ta denmisɛnnin min bɛ san 2 la fo ka taa se san 5 ninnu na fo ka taa se adolescent ninnu ni mɔgɔkɔrɔbaw ma an k'an janto an yɛrɛ la an k'an protéger an k'an janto fiɲɛ na an k'an janto
fiɲɛ kolonba ninnu na an ka disposition ta ka denmisɛnninw protéger kosɛbɛ nin wagati na an ka ɲatu la kosɛbɛ voilà donc ale bɛ se ka kɔlɔsi o cogo in na an bɛ se k'an janto a la o cogo in na voilà janto wɛrɛw fana b'a la vaccination fana b'a la peut-être an da bɛna se olu fana ma ka dɔɔni fɔ olu fana kan. Ayiwa ka kɛ ni waati yɛrɛ kuruni ye an ka foli b'i ye i y'a fɔ cogo min na waati natɔw la an bɛ segin ka na i ma kunnafoni minnu mana kɛ kanjabana kun kan n'o ye méningite ye k'o lase nka a kunbɛcogo ɲuman ye min ye ko maaw k'u janto u yɛrɛ la ani ka denmisɛnninw lakana.